Magazine du Mali filɛbagaw aw ni ɲɔguma aw bisimilayi aw ka kunnafoniw kɛnɛ kan. Bakurubaw la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko Abdoulaye Diop min ye Mali ministre des affaires étrangères ye a y'a yira k'a fɔ ko gouvernement malien tɛna se kuma bɛ ka to k'a yɛrɛ walawala presse ɲɛkɔrɔ. An b'a ladɔnniya tuguni k'a fɔ ko kunkolotigɛla min tun bɛ maa faga la fana k'o minɛna. Ka dansigɛli ni bakurubaw la sema y'a yira k'a fɔ ko olu sen tɛ Mali nouvelle constitution projet la. Comme u y'a fɔ aw ɲɛna bakurubaw la cogo min na, Abdoulaye Diop min ye Mali ministre affaires étrangères a y'a yira k'a fɔ a ka kumaw kɔnɔ Nations Unies la ko gouvernement malien tɛna se kuma bɛ ka to ka a yɛrɛ lawalawala presse ɲɛkɔrɔ a ka partenaires kan. A y'a fɔ tuguni ko Mali ɲɛmaaw bɛ ka baara min kɛ ka se ka Mali lakana k'o ka kan ni bonya ye. Comme an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na bakurubaw la, kunkolotigɛla min bɛ maa faga la fana o minɛna. O tɔgɔ de ye Aljuma Djibo. A ka kumaw kɔnɔ a y'a yira ko ale ye maa 11 de faga, min kelen kɛra Bamakɔ, tan kɛra Fana. Ka dansigɛli bi kunnafoni in na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ sema y'a yira k'a fɔ k'olu bɛna u sen bɔ Mali nouvelle constitution projet la, ko sabula an ka jamana ɲɛmaaw ɲɛsilen tɛ accord de paix labaaraw la. Ani tuguni Abdoulaye Diop ye kuma minnu fɔ Nations Unies la a y'a yɛrɛ démarquer k'a bɔ o la. Ni le bɛ dansigɛli kɛ bi kunnafoniw la aw kan bɛn Magazine du Mali sanfɛ.